Murukalatigi kɔrɔ, n'i y'o mɛn bamanan dɔrɔn, kɔrɔ ko mɔgɔ min ye sɔnnikɛla ye, muru de bɛ ale bolo. N'aw ye sɔnni kɛ, woroko nana, a bɛ woro fili. Woro fililen kɔrɔ kɔfɛ, ni woro jara, woro ye ka sɔnni jaabi sɔrɔ a sɔnnikɛyɔrɔ la yen. An y'o fɛn min fɔ nin, a bɛ kɛ wa a tɛ kɛ, k'o jaabi sɔrɔ i n'i ka hɔrɔnya cɛ. I bɛ woro fili, n'i ko min, woro b'a kɛ ten, ni sɔnni bɛ ja, n'a ko bɛ kɛ, n'a tɛ kɛ, o y'o jaabi sɔrɔlen. Muru de b'a bolo, ale bɛ muru ta a kala ma ka kantigɛli kɛ. Mɔgɔ min bɛ sɔnni kɛ ka kantigɛli kɛ, ka sɛ faga k'a jeli kɛ dugumakolo kan, wala ka ba faga, ou ka saga faga, ou ka misi faga k'a jeli kɛ dugumakolo kan, mɔgɔ min b'o sɔnni kɛ, ni o de y'an da ye, o de y'an ɲɛ ye, o de y'an bolo ye, o de ye mɔgɔ tilennen, kan kelentigi ye. Mɔgɔ min ye n'a tɛ kan fila fɔ, karatu karatu mɔgɔ tɛ, namaratɔ la mɔgɔ tɛ, a tɛ nkalon tigɛ, o de bɛ danaya de bɛ ta ka da o kan ka muru don o bolo k'e ye murukalatigi ye. O tuma e kɛ sɔnni kɛ, ni e y'a fɔ k'a bila yɔrɔ min na, donc an bɛ o de kɔ, o de bɛ wele ko murukalatigi. Ne bɛna ɲininkali wɛrɛ kɛ komi